Shirifi madani ala wale nyumando. Shirifi madani ala wale nyumando. Shirifi denu na ba madani nye ala kunyumando ke. Shirifi madani ala wale nyumando. Machamambi wali sora godi ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادين تفشرف الله جبه أمبو بفو كولي مندو كدلي على في ala ka hinɛ ana ka kisi ana ka barka ala ko di an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma. Tamani ziyara o ye laada ye san o san jamiyatu ansardin tɔndenw u bɛɛ lajɛlen bɛ fara u karamɔgɔ kan ani nunjuru samabaga Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ka taa ziyara belebele kɛ Tamani. O ziyara in kɔnɔna na alkuranɛ kalanw bi kɛ ni ka dalayilu kalanw kɛ ansardini bɛ kuluhallahu kala min kɛ jumasu o jumasu o sanyɛlɛma duwawu kalan o fɛnɛ faralen do a kan. San 2016 ta o bisimilaliw bɛɛ lajɛlen kɛra septamburu kalo tile 15 alamisa wulada fɛ. O foliw hukumu kɔnɔ Sayyid Sharif Usman Madani Haidara a nana fɔlɔ cɛlakaw ka yɔrɔ ni ka olu bisimila ka yira u la u bɔr'u ka so u nan'u ka so hali n'a y'a sɔrɔla sanjiko tun bɛ a la a waati kɔnɔna na. An ye min sɔrɔ ye bisimilalikaw na an k'a ɲɛma da u fɛ. Haidara kelena. Sherifu Haidara ikibolo daido sula nuineni arajo sola banika na kumani zilla ulufa nabiga woyo nuineni telesolula banika na kumani zilla ulufa nabiga woyo Olufa nabiga woyo
An balimaw an b'aw fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. An nuso ka di wula nin na san yɛlɛma nin na an karamɔgɔ faso la bi tamani. An b'a ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la, Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la. Ka foli lase silamɛw bɛɛ lajɛlen ma, ka foli lase an karamɔgɔ ma a Seyid Sherif Usman Madani Haidara, an b'a fo k'a barika la. K'a fɔ ko jamana 30 bɛɛ ka foli bi kɛnɛ kɔnɔ yan bi wulada nin na. K'an karamɔgɔ fo jamana 30 a mɔgɔ bɛɛ u ŋaniya bi yan ni wagati in na ka duwawu kɛ an karamɔgɔ ye, ka duwawu kɛ an ka taabagaw ye. An b'a ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la, Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la. An nana an karamɔgɔ fɛ faso la yan ka na ziyara kɛ an bangebaga ninnu na minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na, ka duwawu kɛ Ala ka hinɛw na, Ala ka yafu ma. An b'a ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana cogo min Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ten. An karamɔgɔ a bɛna duwawu min kɛ an ye, duwawu ninnu Ala k'u minɛ. An b'an karamɔgɔ fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na, k'a fɔ an karamɔgɔ ye an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini, k'a ɲini Ala fɛ an ka cɛkɔrɔba Ala ka hinɛ na, an ka musokɔrɔba min b'an bolo Ala k'a mɛn an kɔrɔ yan, an ka jamana ninnu Ala ka fitinɛ ban, Ala ka bɛn don jamana kɔnɔ, ka duwawu kɛ karamɔgɔ ye, ka duwawu k'a bɔnna bɛɛ lajɛlen ye, k'a fɔ an karamɔgɔ ye sijan ani kɛnɛya san ɲɔgɔn caman bi Ala bolo, Ala k'o yira n na ni si ni kɛnɛya ye, hakɛto bi nin kan, salli ala rasulil karim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسلموا an bi aw fo k'aw wale ɲuman dɔn. An surunya dama na an bi fɛ k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn, k'aw bisimila, k'aw fɔ aw bɔra so an nana so. Nin waati in na mɔgɔ min bi bɔ a ka so ka nin dugu in magwɛn ni Ala ko tɛ foyi tɛ se k'a kɛ. K'a ka baaraw to yen, nin sira cɛjugu in hali sisan ne bɛ ka kuma aw fɛ yan, kare dama min cɛnnen bɛ sira kan u ye kare 3 de ko fɔ ye sisan. An y'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka mɔbiliw bila ka taa mɔgɔw nɔfɛ. Ni Ala ko tɛ foyi tɛ se ka nin kɛ. An bɛ min fɔ Ala ye o ye k'a deli k'an sula ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bi nin kɛnɛ in kan sababu dɔ de y'i se yan, nka n'i ye sababu in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ye sababu kelen ye n'o ye Ala ko ye. Layidu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ye Ala ko de ye. An ye min fɔ o ye Ala ko de ye. An bɛ min kan o ye Ala ko de ye. An bɛ sa min kan ni Ala sɔnna o ye ale Ala ko ye. O la an b'a fɔ ye ko aw nana so, aw bisimila. Sanji ko t'a tiɲɛ, o y'a hɛrɛ de ye. A bisimila. An nana hami minnu na min bɛ aw la ani min bɛ an yɛrɛ la, Ala b'a bɛɛ dɔn. Ya Rabbi Ala k'o dilan ye. An ka jamana ni Mali don Ala k'a kisi. Balawu ni bingani ni jolibɔn minnu b'a kɔnɔ Ala k'a ban. Jamana in Ala k'a kɛ kelen ye. Ala ka n'an ka jamana fara. Cɛnnikɛla minnu b'an jɛ la, Ya Rabbi Ala ka don an n'u cɛ. Aw ni ne n'o ye Jamiyatu Ansaru ye, an ye min ɲini ni diɲɛ ye hɛrɛ de don. An ye min ɲini ni Ala ka dugukolo dafɛnw ye hɛrɛ de don. An y'a ɲini Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. Nka sa ni maa min ko a ti fara an na, Ya Rabbi Ala k'o ɲinɛ an kɔ. Ala ka kungo sew ma, o ka ɲinɛ an kɔ. Ya Rabbi Ala ka kungo sew ma, o ka ɲinɛ an kɔ. Jamana Ala k'a nɔgɔya.
ayeru anana mago mina ala k'a dilan ala k'a bɛɛ dilan a bɛɛ dilali se bɛ ala ye ala k'a bɛɛ dilan tɔɔrɔ minnu b'aw kan n'o ye sanjiko in ɲini bɔrɔkɔw ye ani siyɔrɔntanya yarabi ala k'a kɛ nin bɛɛ kama ala k'a mago dilan ala k'a n'aw sutura ala k'a n'aw wasa ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ka san caman yira an na comme président bɛn'o lase aw ma kɔfɛ parce que an yɛrɛ kun y'a ɲini ka ɲinɛ ziyara bɔ a ma k'a sababu kɛ sanjiko ye u k'o tɛ se ka kɛ ko ala tɛ sɔrɔ ni sɛgɛn tɛ ko fɔ k'a kɛ de mana président y'a fɔ cogo min na k'u bɛna fɔ mɔgɔw ye ni ala sɔnna ziyara bɛna bɔ seliba la samiyɛ ko kama k'a yɛlɛmɛ seli ncinin na komi a kun b'o min na ka kɔrɔ u y'o de fɔ k'u bɛn'o lase ne kɔni teliyara u ɲɛ mana ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an bɛɛ laban ɲɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah an badenw cɛw ka nin bisimilali bannen kɔ a y'a kunsin an balakaw fan fɛ n'o ye musow ye o kumana fɛ musow ka bisimilali fɛnɛ kɛnɛ kan Tamani ekɔliso bakuru kɔnɔ kumakan minnu sɔrɔla ye bisimilalikanw na an ka ɲɛmadaw fɛ.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salim. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. Cɛ ani muso, yɔrɔ janmɔgɔ ani yɔrɔ surumɔgɔ, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Aw ɲuman nana hɛrɛ la cogo min, an y'a ɲini Masa Aramani fɛ, Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin hɛrɛ la. O tuma o foli bɔlen kɔfɛ, bɛɛ lajɛlen nana ni jara in kɛnɛ in kan, ka na dugawu kɛ an fa ye n'o ye Ba Madani ye, ka na dugawu ɲini a fɛ. O tuma bɛɛ lajɛlen nana jɛ ka dugawu ɲini an fa fɛ n'o ye Ba Madani ye. N y'a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fɛ, bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ musow kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ ye. A n'a ka denbaya, bɛɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye. Karamɔgɔ a n'a ka denbaya, yarabi ama a jugu, a dogolen, a n'a kɛnɛkanda, u bɛ an y'a ɲini Ala fɛ. Yarabi ama karamɔgɔ jugu, Ala ka don daw kun, u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ min na. Ala ka don daw kun, u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ min na. Yarabi Ala ka dugawu in Ala k'a jaabi. Fosi t'anw fɛ ka fɔ karamɔgɔkɛ in ye dugawu kɔ. Muso bɛɛ filɛ a faso de la bi, komi an balimamuso tɛnɛn b'a fɔ cogo min na, an faso de ye yan nɔ ye. Karamɔgɔ an b'a kɔ su, an b'a kɔ tile. A faso ye yan ye cogo min na, an bɛɛ lajɛlen faso fɛnɛ don. N'a bolila ka na su an bɛ na, a nana tile an bɛ na. Ka na dugawu ɲini an fa fɛ, ka na dugawu k'a ye, ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. O tuma san bɛ ka na, an t'an ka karamɔgɔ tɔɲɔ. An bɛ foli kun suŋura yan nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi san bɛ ka na, ka dugawu ɲini a fɛ, a ka dugawu kɛ musow bɛɛ lajɛlen ye. O tuma hakɛto bɛ nin kan, sɔli ala rasulu. Kuma jan wɛrɛ tɛ yen, an b'an baw fo k'u bisimila, k'u bɔra so, u nana so. Ni Ala sɔnna olu yɛrɛ barika kama, an dalen b'a la dugawu fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛ minɛ. N'i y'a mɛn garibukɛ Ayidara, an ba ninnu de don. Min ka di Ala ye a b'o de kɛ, a sababu ye olu de ye. Mana n'an n'olu sigira an ka kɛnɛ kan, a bɛ i n'a fɔ an b'an yɛrɛ ka kɛnɛ kan. O la an b'an baw fo, u ni ɲani u ni sɛgɛn. Ayiwa komi an y'a fɔ cogo min na, ɲinɛ ziyara an kun y'a ɲini tɔn mɔgɔw fɛ n'o ye biro ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ ka ziyara bɔ a ma ɲinɛ. Bon samiyɛ kama. Nka u ko an k'an jija ka na ko Ala tɛ sɔrɔ ɲani kɔ. Kumana ni ɲinɛnta in bɔra la, ni Ala ye si di min ma, Ala ka si di an ma. Ka san wɛrɛ sɔrɔ, o kumana ko a bɛ yɛlɛmɛ k'a bila seli fitininin na. O de a ka kɛ seliba, komi sanji cayar'o la, ko a bɛ yɛlɛmɛ k'a bila seli fitininin na. Kumana an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o yira an na, Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. Hami minnu b'an na, Ala m'u dilala. An jugu Ala k'an yɛl'u kan, an jugu Ala k'u dɛsɛ, an jugu Ala k'u dɛsɛ, Ala k'an s'u la, Ala kira bonya kama. Bɛɛ ɲuman segin ka taa so, Ala k'o k'an ɲɛ hɛrɛ la. Ko kare caman de dɛsɛlen don sira fɛ. Kumana an b'a ɲini tɔn ɲɛmɔgɔw fɛ, u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ, u bɛ se ka taa mɔgɔw ta cogo min na ka bɔ kungo kɔnɔ,
kana n'u ye u ka wuli u k'o kɛ nin ye an kungo de kare o kare bi kungo kɔnɔ a bɛɛ y'an taw de maa o maa y'i ɲɛsin an ma i kɛra ansaru ye ma kɛ ansaru ye o y'an dɔ de kumana u k'a lajɛ u ka taa mɔgɔw ta kungo kɔnɔ ka na n b'a dɔn u b'a baara la kumana ala ka bɛɛ ɲuman se yan ala ka bɛɛ ɲuman segin ka bɛɛ so hɛrɛ la tamani an ka dugu de ye yan ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a taa ɲɛ ala ka barika don a la ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u ma ka hakili ɲuman d'an n'u ma k'an bɛɛ segin so hɛrɛ la ala k'o kɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Shirifi madani ye ala wale nyuman dɔn. Shirifi denu na ba madani ye ala ko nyuman dɔn kɛ. Ma caman bi wari sɔrɔ ko di ala ma, caman bi sanu sɔrɔ ko di ala ma. Sa caman woloden tanya kɔfɛ, o den sɔrɔlen kɔ ko kanu to i la. Ka diɲɛ o kɔ ko to ala bolo. Dili man di a tɛ ja, olu sugu nu kɛ man di ala. Ni ala kanu tɛ, o sugu nunu kɛ man di ala. Mɔgɔ min y'u deli ala de ma, mɔgɔ dɔnnenw na, madani de y'a mɔgɔ naani na ye. A fɛn fɛn y'a den di ala ma, ala sɔnna u denw bɛɛ la, a ye barika don bɔkolo ɲuman bɛɛ la. N'ala sɔnna madani ta la, ja o ti bali Shirifi jali de la. Bari minnu kɔnna bamadani ye, olu y'a kɛ ala zati kama, madani fana y'a kɛ ala zati kama. Ni ala sɔnna anw ka bani de la, ka barika don Shirifi kɛla bi, ka barika don madani kɔ la bi. O ye ɲuman dɔn wale de, ni ye min kɛ ayiwa fama ala ye. Ala bɔ de sara wa ala ti ɲuman sara juguman na. Shirifi ka madani ye ala wale ɲuman dɔn. Ne dun kabako yara ye la, madani tun ma kɛ kira ye, nka kiraya jogo dama o de tun b'i bolo diɲɛ na. Shirifi ka madani ye ala wale ɲuman dɔn. Madani ka ɲɛnamaya kɔnɔ, fɛn o fɛn ye wale jugu de ye. Walima mɔgɔ bi lagosi fɛn minnu na, bɛn kɛra o kan ka m'olu kɛ. Ala madani jɛr'o kɔ, a k'ale bi ala wale ɲuman dɔn. Shirifi ka madani ye ala wale ɲuman dɔn. Madani ka diɲɛ labɔ kɔnɔ, a ye fɛn minnu sɔrɔ ala kama, a ye bɛɛ di maaw ma, ja k'ale bi ala wale ɲuman dɔn. Shirifi dutigi ka ca ala bolo, minnu bi ala deli woloden na, n'ala y'u sɔn denkɛ ɲuman na dɛ, u bi nisɔndiya u bi fama ala tanu. Bari u jigi bi da kan de ka bɔ den n'olu bolo bɔ jago cikɛla, walima k'u bolo bɔ mɔni na, walima k'olu bolo bɔ jago la. Ka madani to den tanya kɔnɔ, ja ala y'a sɔn woloden cɛman na. A ma hamini a yɛrɛ dun bolo bɔ ye, a hamina ni diinɛ dɛmɛni ye, a hamina ni mɔgɔw kisili ye ala. A ti ɲɛna den kɔ k'a ka diinɛ ɲɛɲini k'a fɔ maaw ye, ala sɔnna o ma o kɛra. Madani ede bi fo, ja ale ala wale ɲuman dɔn. Shirifi ka madani ye ala wale ɲuman dɔn. Dutigi ka ca diɲɛ kɔnɔ, min bi laɲininu kɛ wa ala bolo. Ala t'u sɔn latigɛ ɲuman de la. Bamadani y'o ye laɲini min kɛ fama ala bolo. Ala y'i sɔn latigɛ ɲumanw na, sabu dinuya kɔnɔ yan bi mɔgɔ caman de bi wasa kuma fɔ, wasa dugawu bi kɛ mɔgɔ caman ye. O yɛrɛ tɛ wasa kɔrɔ dɔn de, wasa kɔrɔ dun tɛ waritigiya ye, wasa kɔrɔ dun ti sanutigiya ye.
wasa koro duti togo tigiya wasa munde mogo bi femi nyini ni ala yo de made bamada ni nana amawari nyini amasanu nyini ahamina ni dine dememba ala yo di bamada ni ma aja ale ala wale nyumando Shirifi bamada ni ala wale nyumando angana nyina madani de kera sabu nyumanyi Shirifika madani ala wali nyumando Dametiki madani de kera sabu nyumanyi Shirifika madani ala Jamo okele tiseka here ke tinyebe Ngamo okele mbi here kanuni tinyebe Madani tumbe omogo ula Aye here mi kanuni tinyebe Jatinya baby oda mundabi Farafinde umbika oda mundabi Farajede umbeka oda mundabi Madani dale buti la de sabu aume nyogonye ja ale ala wale nyumando Shirifika madani ala wali nyumando Kusaya nyana mogodola jaja balo manya otigila mogodela Umakeba madani nye Madani kanyana maya kono Aejigi bautugu Kasora kata ida kiyama Shirifika madani ala wali Ewe Fatuma tafa Madani ala wale nyumando Shirifika madani ala wali Badew nene tunye tamani 2016 septembre kalo tile 15 bismillali kumakanw ye tamani ziyara bunakun kan fɛn min bɔra ziyara ko yɛrɛ la ani kuranɛ kalan kɛnɛ kan sigida wɛrɛw la a bena olu sɔrɔ nka yan'olu cɛ an b'a fɔ a k'an bɛn jɛ waati wɛrɛ Shirifi madani ala wale nyumando Shirifika madani ala wali nyumando Shirifi denu na ba madani nye ala kunyumando ke Shirifika madani ala wali nyumando Machaman bi wari sora godi